Auni yang ma bi amena daraka nafamando de ke n'a bɛ mɔgɔw dɛmɛ kosɛbɛ maa minnu b'a fɛ ka fasa dɔɔni aw bismillah n'a sɔrɔ la hali sɛ abonenen tɛ abonné wasa ko tɔw ka na pa i kun. An bɛna pancake de dilan nka an bɛna dilan ni avoine de ye. Avoine temi verre ɲɛ kelen talen filɛ nin an fɛ a bɛ komi n'a fɔ gramme 60 bɔɲango. O kɔfɛ an bɛ namasa den kelen ta namasa kumaba n'a sɔrɔ i ka namasa ka misɛn i bɛ se k'a kɛ den 2 ye nka komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na ne ta in ka kuma kosɛbɛ. An ka namasa baara ɲɛnabɔlen an fɛ an bɛ sɛfan den kelen ta k'o ci k'o fara kan n'a sɔrɔ la ko nɔnɔ b'i bolo i bɛ se ka nɔnɔ dɔɔni k'a la nka diyagoya tɛ an bɛ kɔkɔ fitinin k'a la ka sɔrɔ ka levure chimique k'o k'a la o cuillère fitinin ɲɛ kelen bɔɲango u ka fununan min bɛ kɛ gâteau la tan dɔ. An b'a ɲagami ɲɔgɔn na sisan n'a sɔrɔ la fourchette yɛrɛ b'i bolo o ka nɔgɔ a la kosɛbɛ o b'a nɔɔni k'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ yɛrɛ nka ne bɛ ka n ta in kɛ ni fouet de ye i n'a fɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na an b'a don ɲɔgɔn na f'a ka ɲɔgɔn minɛ. N'a sɔrɔ la ko nɔnɔ kɛnɛ b'i bolo i bɛ se k'o cuillère ba ɲɛ kelen fara a kan nka diyagoya tɛ i bɛ se k'a kɛ tan cogoya in fana na n'a y'i ja i bɛ se ka di fara a kan nin yɔrɔ in na nka ne ye n ka diko to laban na sabula a bɛɛ n'a ja de don ne ma di foyi fara a kan a dilantɔla tan cogoya in na. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a donna ɲɔgɔn na fo k'a ɲɛ an bɛna yiranin de dabɔ sisan an bɛ beurre dɔɔni k'an ka pɔli kɔnɔna na walima tulu i b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ beurre sɛlɛku mɛlɛku an ka pɔli fan 14 bɛɛ lajɛlen na walasa a k'a koli ka ɲɛ o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na an ka ji in ta sa n'o y'an ka pancake ji ye an b'o k'a kɔnɔna na i b'a nɛmɛ ɲani a kɔnɔna b'a fɔ k'a tɛ mɔn wa an tɛ tasuma caya a kɔrɔ dɛ i bɛ tasuma kɛ dɔgɔmani a kɔrɔ faransɛkan na n'u b'a fɔ ko feedu o b'a to a bɛ mɔn a fɛrɛ ma wa a bɛ ja kosɛbɛ. A kɛlen ka miniti 1 bɔɲango kɛ yiranin na an b'a yɛlɛma fankelen dɔ in kan walasa tasuma ka kabako da ale fana kan. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na baara ɲɛna an b'a bɛɛ yiran k'a kɛ tan cogoya in na i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogoya min na ne ye den 3 bɔɲango de sɔrɔ o kan ka maa 1 ka daraka bɔ. An bɛ tamaro den 3 fana fara a kan o b'an dɛmɛ fana kosɛbɛ tamaro b'a to kɔngɔ bɛ mabɔ an na. Komi n y'a fɔ cogoya min na ne ye n ka diko in bila laban na nin ye di kɛtɔlaya la an fɛ i bɛ diko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma o kɔfɛ e ko a baara ma se wa n bɛna dɔɔni dig'a la sisan a k'a dɔn k'a fɔ k'a kɔnɔna mɔnna. Ni video in diyara aw ye a y'a bila ka taa aw fɛnmanw kun n'a sɔrɔ la ko régime ko in ka d'aw ye kosɛbɛ don o don ne ka video bila a y'a fɔ n ye commentaire la ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.